jamana ndio mkuu na pale ai kuna shawmaru sibe bango amadu suka ani malaki sana aka abono amani na ofe aka ni video aka apata jo kosera kuna pefatula media kibaru buku fie sabu ma media banwa tv anga abono amani na ofe aka ni wadu aka apata jo kosera shawmaru sibe bango amadu suka ani malaki sana abena jiri jemni jiri do na kare ka jiri fere do ka jiri ladon do ka jiri gili do ka jiri problem do jiri faraka ka ka ofana do ala sona abena lasiri aw ma sita fayda bi mauna la ilaha illallah la ilaha illallah abifanye ma ko ndabapma che nyebe njiri na nyebe nadra ne ndabapma do ba fo ndama aha ni asuya insisa bifo ne matu ko ndama kuru ne che maoma aya ni lado kera ni mogotara ni lado girela ka fo karza che giri lado flani ni aywa aya gira emina oyibone che ni bitani nyira mala aya ibi bolo fo frobulu la ka fo atigi ni ye frobulu bo giri mi nga odo ibi ku korota aya wali man ningo yoro mina ngo kleku ibi ku korota e ba la doy aya meni ya fo na la do fle ya tigi faade ski ode ni yeta che ni giri mi fle che fami ngumi gla fulanga gani ba ba fe nu ba fo daro korota abi gla bila certainement a giri che abule mi tiga ni kulushi mi ye aya Joma kodo aya amo kulushi to bunoro to bina ke ma falai yo tala de no yo tiga sisa ibiti jo jala fu korofe che kadi bereti bolo ibi nya datu ka keru ka do jala turo ayo na ye jala blu bo che kulu na birila aya o de daro koroti che kulu na yele la che o de alla kari alla kerna ayre mugi o tibla ali bongele ko certainement ni ya framugu ki da che ka fo mamo hali telephone la karsa aya ni ma to mi molo shinyela sige mi molo shinyela aya atikle nani soro ko fa abi fendo bereta soro fo itala abi boni yirla na kushi andafo aya o ko fe nam inyebe ni dirimina che no yenda makuro le aya femera be ni dirina o ye kabako do haro ni debeli jukela gwana madala chugo che ibeta ni diri nyini aya ni sera ka soro ba jiri kuru kere nguru bi charbon ki se kere da ko shoraro aya akuru wolonfla ibi ta do dagala ha to bi ka mo ibi ko na shu dibila meni ko kana go in dola na ibi jija no ta ni mi jija folo ni nani jo mo ko jima ni jugu jo yero la o yo ka je kaler bani aya tuma ni yo keni ye ka ba ikura certainement ay na yamve la ilaha illallah la do ba fo goro aya mali fa do fe do ba fo goro do ni ya ye debeli o debeli bute aya ba se bele ko la ka dele ko ro fe mere tede che ko do ben dilikila ro bala ma bito kan diliki gese boki da ko nai che ni ye ma fo aya ma ali jugu ko baro chi apma be mesina sige ni ba fe ka sanga soro aya a gese de be glani na nga gese ti tige ka nyimi tele tige kamala aya ni ma ko sange jugo re ka kala sare mo fe fura bi bo fe mi na ni no ya fodre no ya du mo fe je afura bi bo na ni no ni ya ni fara je ba kana ka ke aseti kono ayo ni ya ka aseti kono je ka labe aya afangele kulushi bolanga afangele re dobe kulushi te ora je no kera ba mugu ajeni ka fi ka jalango karo ka mugu ke serila ka di ka bagangela uma je kalati fo mala bele na fora mina obika ko mi dugubele kina etike la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ni le mere je reni boko
ebina nere yere kala get mudi aya ko de ba ni nere mi fle ni ma mi ma fe a die soro gresegala nere la do bagoro fegu la do ngolo be blue bledi ani sana blue bledi no farla nyanga haya mi bala we guloi na volo bara di do ka harma do nye abi ma gresege ja manya na obi chobudola o e kelenye kororo joli juguma furudimi juguma o de bi bo ni fara la iba fara bo doro ka tobi ka mo sogo mo ebi cho ka mi ari shufe obi bla o e kelenye nere fle asayoro ni asayoro ni aba buje abi jenileye o sharbo ibo de ta ko fara ni anga ni asi ba shi wa tiri bara mami yoro bi funa yere mo ko mi bonida iba mu ola no kera ka ba funu beji kusuko aya ma soro ni komi soro aya ni ya mami korole koila ni ne kolo koro kan na mandi saya bagara yerema ka koro bi ko be ba ni ya kolo de aya ni mami koro bana kara farjan ye aya ko be mugu ibi ni ne nyini doro kana kulishi to la de o nyini o kuru wulo fly bi to ko do dagaro ki ko na ibi ka fisi le bi wo shi yerema aya o ko fe ni ye fe mi ye naam kulishi debe ola aya jugu bi fani daga mi ye abi doni kolokolo ine aya mama bara jugu kila abi saga tigimo abi doni ine nga o bi to gunola aya baharu la ilaha illallah la ilaha awa nyama bado in blue dayele bali ni gresega siribe bani hada madela azizu dayanu wali kiramu o ya nashi abi sebe dro shenta ani wolonfla ka nashi kenna ni ma chura ka koki usunai gresega siribana o de ni yeta aywa nema ko nogo ble nogo ble be nogo fi be aya ni siri juguyara bani adama de ka chugo ni ne afurai aya ibeta chefere yoro la che dabolo aya ugo mi frongi ani se zoni farao aya o frongi le farao ani shentoku ugo fara nyonga kaninguru kele nyini ka kala dagala ka tobi ka moki konai siri bani la hanya so de jugu taala la ilaha illa allah la ilaha illa allah ngewa ledo ma dele nendo dara nyade donge fle aya akadi opmani aha ni suro mo ye ni lado e no suba yo ba kare kafi wa kare wasa ekana na kari sikatala ko nai ni ka de misra dron aya ni kari dron ikata tobi ka mo ika de ko nai sikatala no kara de ka sra bana ajati tigabi sikatala ni ere do aya amugu go ni ya ke tasumara ikaso hali shubati pen kaso tnable sikatala ni mogodo ka dube manga bi go ka du kono isigele ka du be dene manga me gbum nawo wali mai be toli manga be go aya tibe kunu sikatala opmana dire sitano bodeke ibe ni bara ka klekele ya mugu aya ka ke awa tasumala ni ya wusu ka ba dire sitano seti ble kaso bana peu damo Ami herai amora minga we no ble ni no free ni kolo ble fradi ay Allahu akbar boni do beke abi fo mo ko kolo ble
Ajiri Nadia Kanyade, Sagwan Tefu. Yes, Sagwan. Then no, yes, Sagwan. Of my Sagwan. Colorado Jelly Canada that Julia Masaba for our friend. Sari Colorado Jelly Ted, Konoka, this a frake, Katame Sagwan Faraka. No, Besaba Bulodi, I can't know one yet. Colorado Jelly Canada, Juliama. Foita Baharma Dela, Kajuli Way Dakera Bella. I can't name Becca Julie. I can't call up Bully. Near Sagwafara Sasula Walika Soroka, Tomika Moka Jimmy, or Colorado Jolly Keleti Fabi. Allah. I have been saying I can't drop walk a blanye. Aya. Ni maminga kulishi fungaka dogo. Aya. Ya makala ubo fence ya. Oh, da mokwe. Aya. Ni maminga kulishi fungaka dogo. Inyebe ni nela wa. Aya. Bolo jala bulu flala nunu ngodo. Aya. Ibe nunu nde kari. Osebe. Ni yu karido. Ibe soro ka ke boati kono. Ni ya ke boati kono. Otuma na fe ntuga ni kele ka nyada ka toro. Onya foro koyi. Ono kono denu bo ana nyaga nu. Ibo ka jeni ni nyogo e ka jalango kala. Ni ya mugu blaida yoro baby ibi bara damini. Shiribe. Shiribe. San kono ibe wuli doron no ko sasaraka kotere ni kari doron ika dude beta kuru kelengele ka do dagala nyonga ka tobi ka mo yirite kubo kono yiri mi ka be kojugu kume ka tone sinzaka na le tobira ni debe ko na ka bai ka sasaraka bora temeni ma ko fo tika dulabli kusitala Hey, tu kana do bero ni sana akoi. Sana do dere. Yadi sana mi fle kana gere na de gine sigiro do. Aya. Akara do tunju ina. Haliya. Ne gine o ka so kala ni tara do ma ka so amajanya abi kele. Assalamu alaikum. Ayi yoro ndi. Oh. Maharu. Otumala. Aya. Abi fani ne ma ko subla. Ni be dirini na. Ni ne subla. Dirimi ni abi subhanallah. Ndomu dobe abe ka furokoni kono ka kalamanu defe ala abi do furokoni o ka mana ka melengi. O ndumu ni nebi bara. Ni ni bara dafe ngama abe ta kaburu kono me angana kulusifa ya tu. Allahu akbar. Mande. Ni be ko danga. Aya. Abi fay ne mo ko danga do ko mande sunzu do ko lombo ni mami ye danga do ni fle ni mami tugura ina nertila danga ti soro ni ye ni no suro mo ko tise ka tugila jango idew ni siri bi ka amana ke suro mo sugo suwe ibi ni tobi ngadi ba ko fitiri ni o ke kaba ni ubi fara nyona peu abi fay ne mo ko siri Nina siri ni ba fe ka nanfolo soro ibi balma muso do wele ku fora nyonga itene muso mo saba walima ibala muso do iba gese kelendiga ka du mo ku ngeni yedda ka ko ka dima no yo ngeni yedda ka ni here ni nyi trekele nai ika sege bi ba usitala siri debo sababu ya siribe do te soro ni ma do sabu te Naam. Metu mina sisa shitewa. Shidele tewa. Ado. Inyebe nina. Mati jabo ni shitila. Oye. Ni shidena. Haya. Kata soro shiere bolo ani dugukolo che. Haya. Aya. Otiteme alma de chemanje ka ijwale eta. Che.
fura min bi bɔ na mɛ ni daga de bi taa don nin kɔrɔ k'a toba kɔrɔ k'i ko n'a ye n'i y'i ko n'a ye i bɛ cɛŋanaw ɲɛfɛ cɛ tɛ jamakulu la k'a bɛ se k'i kan sɔsɔ o de bi bɔ nin na wallahi ne bɛnbɛ de ye a bɛ fɔ ne ma ko bɛnbɛ maa min ɲɛji bi bɔ maakɔrɔba don wali denmisɛn don a ɲɛji de bi suura yɛrɛ mɔ ten ko maa ka taa ɲɛ wupere a ye nin fara da dɔrɔn kurusi t'a la k'a tobi k'a mɔ a ka to k'i ɲɛ ko a la su ni tile pewu o ye ɲɛji bi ja ten o y'a bannen a y'a essaye ni de ye kolokolo ye n y'a fɔ aw ye yan bɛɛ cɛ gɛlɛn naga bi don ni ale ye nka daga wɛrɛ bɛ nin na a yɛrɛ furabulu kɛnɛ de don nin bɛ kuru n'i y'a kuru kuru saba ye n'a tigi ko k'ale jugu de ka ca u ka dugu la wali u ka jamana la wala a bɛ fanga min na ka jugu de ka ca wala a bɛ tunga fɛ wɛrɛ ɲɛrɛ la n'a jugu ka ca i b'a kuru saba baara k'a bila ka taa d'a ma a bɛ taa kolokolo bulu in de kurulen minɛ komi yiri ti kari kunfɛ n'i b'a kari sa yiri tɔgɔ yɛrɛ de ye indikara ko Eli i y'a mɛn wa Eli salamu aleykum Eli salamu aleykum o kuma ya karila ka mana n'o kɛra n'i y'a kuru ni kulusi ye i b'a bila ka taa d'a tigi ma a bɛ k'i kɔ k'a ko ka n'a ye n'a y'o fofa k'a ban a b'o da a bɛ kɛlɛ wɛrɛ ta k'o fofa k'o ban o kuma n'o kɛra a bɛ sɔrɔ k'a saba fara ɲɔgɔn na ka taa bila karifuru dɔ la ni maa o maa y'a jigi a bɛ taa kaburu o de bɛ bɔ yiri min na o ye nin ye ne b'a fɔ aw ye n ko sanamɔlɔ ni yan nafolo daliju dɔ ye nin ye min bɛ gɛrɛsɛgɛ kɛ fanya fa hali lima yuridu min ma ala ja a b'o de kɛ ni maa min y'i siri ala la i bɛ fɛn sɔrɔ nafolo daliju bi bɔ nin de la ni a bulubilennin filɛ a tɛ nin ye ani ngɔlɔbɛ ta ani kolokolo bulubilennin n'u farala ɲɔgɔn kan ala deli min bɛ k'a la n'i y'a kɛ subahanallahi don ala b'i dɛmɛ fo k'i dɛmɛ siga t'a la dɔw bɛ n'a fɔ ko yala kolokolonin bɛ bulubilen yan kolokolo bulubilennin filɛ nin ye a caman filɛ yan fɛ nin de ye kolokolo bulubilen ɲɛ bɛ nin na a bɛ tɛmɛ nin kan a tɛ tɛmɛ nin kan nka kolokolo in dɔn e ye saban fara sɔrɔ koyi saban fara ala misa nin diyara ne ye la ilaha illallah la ilaha illallah Naam, wolofin. Ne ma wolojɛ. Aya. Nka wolofin b'a la. O don. A bɛ fɔ ne ma ko bafura. Aya. Ne bɛ kisɛ minnu na yen na foyi tɛ gɛrɛsɛgɛ saniya ka nin bɔ kulusi t'a la. Aya. K'a cɛ dɔrɔn i bɛ to k'a jeni. N'i y'a jeni k'a ni tile bato yiri fara ɲɔgɔn kan. Aya. I bɛ to k'i tɛgɛ wusu n'a ye. Aya. I tɛ gɛlɛya kɛ. Est-ce que e ka ko ta k'u lajɛ sa. Ni ne ngunye do ni ne ngunye je yiri folo o ye ngunye je yiri flana o ye wonde yiri ni ye ngunye yeta atunga bo yiri be akaja ube ayi kere fle ka sangulo fle ka dugumo kolo fle aya ye yiri were te ngunye samena amolo yara aya ala deli ako ala no mina sigire sumara woklanu no ala ne surunya ka be umo ala ngunye de surunya ka ke ni yiri faso ni abulu be mugu furakɛ kulusi t'a la abulu be daraja ji jɔma kulusi t'o la ngunye
tusere no ya tusere jala o be sogo ba kulusite ola abulu be denfura di kulusitala ni ya abulu fana tobi ka shikulu kungele mlaro ko nere sene ni bi munai inyo dawla tigiti ya ka jamana be ala ni be doni jingunye ni mala be ne je wulila folo ni kungo kono wulila olu de kumi wuli nu be nyanye ke abi beni sanyala mashue o sanyala mashu kono pero korole no ye tuga masai ubavli doni gulo kono abi sigi yiri miro ka je dongumaro nyini ode gunye na ye sigi gunye suna abi yeli ke aba fo kono mina kubaro ya min damo nyina sabi jan ya samina pere abi na mofa wali mafinya bi bonya abi mouche abo kubaro ya diko batai atise ka jiri wera shi safe ni huyete o huye la do fle ni mami mago be je dalaja je navolo ani huye fere je navolo ana dalaja ni ne alla doy femi me ma ke fenye ni yiru be du fem bete kaluye ni ne che de fale de ni ma ma isi pan wa madula ina here ba soro dra la ilaha illa allah Musa Ninde baro ya bi fa mo ko baro mati dugu jaro ni baro ba ti la sigite je bolo baro ba ni mango jamana ti ja baro ba ko ni ye manu sokadi I baro le do ni hera do yi abi fa ne mo ko baro fen na ma bi baro ina ni no de dama ni mogo min kera kunoro bana toy baro blue ni o tobi ko mi obaba ni kera kunoro bana toy baro gli ni o tobi ko mo obaba abi koko ba abi furudimi ba wa kaju ni mo biendimi do fana o de baru katala de wa kisa min fle ni ma min ni frongi ka frongi ka jalango kala amugu to ka amuga abi fo fe mi ma kuna na bana fango fa ka di fo la oti mi ne wa baro de bo se mo Allahu akbar baru kushite ni shila wani keme sigi dani kolondo awa we kodo e dani ka kushide bo ni mami hakli mani tije doni bae doni sigi keme o keme iba soro doni bi kolondo we kodo e doni ka kushide soro odela do ta to e kodo e aye yangle abi fa ne ma ko soye ni tara soye nugule soro yoro ka yele me buya sula daraja ko banai Allahu akbar ni be bunya nyini ala fe soye nugule ka yele buya sula ayere ni njogo ina ta soye ni buya ka nya soro yoro kere adna dafara saba ko here ko ndeni nzo fele me ola e bi ta so belewa ndo do be ni o gli soli re shanu daga bi soro edi Allah be yiri mi kola shi ode ni le soye fanele buya sula ka yelala ta sura gli turu me tu ndo nzo ka oye soro bele jele bulaku abibo edi ni mago be dalaja sugula adebeli beke femina wadino nindo aya siri donila ni da sange ko iba kala sira ni nyama e fly abi fodomo nyama gelani abi fodomo nyama ba ni mi fly de mi meni na ni ya bo wusula ndo be ni ya baraka nashi kala ni ya kala ka ketasuma la ki wusunai muso grobina mako be jesi yoromina abi soro ni nefe akise bi barade ni afle ni ye anga dozo sagorobaw olu be mi kise go ka susu kulusi tala ubolo ba mu ketasuma kamela ka gonga dabira dala jido me dido mino na wusura ibita da yiri la dro dikise be go fa be wu kata do akwa fa jama be yin ni femi ya bara de bike katala aya siri doni la okra abi fengoro doni ka boni harama de ya dama
Mata. لا إله إلا الله